jabaran la jaba o munu be kan filɛ nin wagati na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la san kɔni ale bɛ ka se a kuncɛmayɔrɔ ma bi ye desanburu kalo tile 8 ye san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Fondamela bi an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goita ye ale kɔni y'a ka layidu ni ka olu timɛ an ka taji feerelaba minnu bɛ an ka jamana ale kɔnɔna la ka taa se bolimafɛn bolila minnu bɛ taa taji kɔni ni ka o ta ka na ni olu ani bolimafɛn bolila minnu fana kɔni tayana taji ta ale senfɛ karɔgɛndinɛ tigilamɔgɔw ka bingani kɔni o senfɛ an ka jamana ɲɛmaa a ye ni maa ninnu kɔni ni ka jɔnjɔn ta ni k'a d'u ma ni o ye ka u décorer ni médaille ye k'a yira k'a fɔ jamana kɔni ale tun bɛ gɛlɛya la waati min na seko n'u damayira ni ka o kɛ ka se ka jamana ni ka o bɔ gɛlɛya kɔnɔ jamana fɛnɛ kɔni ye o dɔn u ye ni ka médaille ta k'a d'u ma a kɛra nisɔndiyaba ye u yɛrɛ bolo u bɔra ni ka foli kɛ an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale yɔrɔ la. An bɛ to an ka fintigilakaw ka état-major général des armées ale ka kunnafoniyaw kɔnɔ halisa a y'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen ni o bɛnna desanburu kalo tile 5 ma san 2025 banbagaciwale tigilamɔgɔw kɔni olu kɔni kelen k'a laɲini ka bingani wale ta ka anw ka fintigilakaw dagayɔrɔ sigɛrɛ min bɛ mawu ale bɛ yoroso o lamini na yoroso ale bɛ kucala kɔni o mara la sanfɛ pankuru kɔni ale ye a ka baara kɛ ni ka dankari karɔgɛlɛndinɛ tigilama ninnu olu la mu maa caman de kɔni bɛ yen nɔ minnu ni an ka fintigilakaw ye u bɔnɛ u ni na ka tila tuguni ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ni ka olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sibiridenw ni o bɛnna desanburu kalo tile 6 ma san 2025 an ka fintigilakaw ka larawulili ale senfɛ halisa u taara bɔ banbagacɛwale tigilamaw dagayɔrɔ caman de kan min ni olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu tiɲɛ o ye a fɔlɔ ye a filanan fɛnɛ na sa u kɔni ye u dagayɔrɔ minnu fɛnɛ kɔni bɛ yen n'u taara bɔ olu kan o dɔ kɔni fɛnɛ bɛ tali kɛ fɛn min ye dendereso ale dugu kɔni kan dendereso ale ni Burkina Faso ni Mali dancɛ dugu kɔni man jan ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnna sa tere u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka dankari u dagayɔrɔ ninnu kɔni olu la mayɔrɔ dɔw fɛnɛ kɔni bɛ yen u kelen kungolo ka u dogo olu kungo kɔnɔnaw la an ka fintigilakaw taara bɔ u kan yen fɛnɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ halisa an ka fintigilakaw ka sanfɛ larawulili ale senfɛ u taara bɔ karɔgɛlɛndinɛ tigilamɔgɔw dagayɔrɔ fɛnɛ kɔni kan min n'u kun kelen don ka u dogo yen yɔrɔ kɔni o la o kɛra yɔrɔ min sa o de ye Luwandi Sherifu ye Luwandi Sherifu ale filɛ nin gire o bɛ nara kɔni o mara la u ye dankari u la yen fɛnɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ko bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi ka sababuya kɛ u mana bɔ karɔgɛlɛndinɛ tigilamɔgɔw kan yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ dankari u la yen. Alamusadon ni o bɛnna desanburu kalo tile 4 ma san 2025 an ka seko n'an ka dɔnko kalanso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Institut National des Arts a kalandenw kɔni bɔra ka fara kali ba la min ni o ye a dɔnkilidalaw ye u bɔra ni ka u ka album kura ka o bɔ album min n'u y'a tɔgɔ da ko Ina a denw album yɛrɛ kɔnɔna la sa dɔnkili 8 o de b'a kɔnɔ dɔnkili min kelen bɛ yelen sigi an ka Mali dɔnkiliw kɔni olu kan aw ni ne fɛn min kɔni sɔrɔla ale kɛnɛ kan an ka jɛ ni ka a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Institut National des Arts ale ye kalanso ye kalanso min ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu ka kalanw bɛ ka a kɔnɔna la fɛn min ye kalanden minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ musique ale kalanni ma ni o ye dɔnkilida ye a kalandenw u farala ɲɔgɔn kan ni ka album kura ka o bɔ album min n'u a tɔgɔ da Ina denw na o kolomɔkarili baaraw kɔni tun bɛ sen na min ni lakɔli karamɔgɔw ka taa se lakɔlidenw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ o kɔnɔna la. Bon ne bɛ weleweleda min kɛ k'a ɲɛsin autorités ma u bɛ wari de don ni école ninnu na Ina ani conservatoire donc vraiment n'u ka baaraw bɛ yen u ka chance di denmisɛnninw ma denmisɛnninw k'u manifester o fana ye sababu dɔ de ye ka école ninnu feere a bɛ se ka dɔ bɔ olu yɛrɛ ka charge la ni diɲɛ mɔgɔ ye école ninnu na ko dɔn k'a fɔ ko bɛ nin ko masina ni nin ko masina bɛ yen Ina bɛ se ka kɛ musique dɔrɔn tɛ section caman bɛ yan anw bolo yan u bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔw kɛ donc n'anw la kodɔnna ni o ye an bɛ se k'a fɔ o bɛ dɔ bɔ État yɛrɛ ka musaka la parce que ni mɔgɔ wɛrɛw b'an wele o ko ninnu na o tɛ taa musaka bɔ kɔ donc n'olu y'o musakaw bɔ o bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ école in na donc an b'o welewele de da u ye
u k'u kɔfilɛ ekɔliso ninnu na u ka intéressé activité minnu bɛ kɛ u ka intéressé a la. INA ekɔlidenw ka album denkudi o kan donc album u y'a dilan ni ekɔliden wɔɔrɔw ye fo États-Unis donc o bɛɛ kɛra INA yɛrɛ ani ONG dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Institut for Africa olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la bolodi ɲɔgɔnma min daminɛna octobre 2021 ni album n'a bɛ fɔ o ma ko INA denw donc o ye bi ye donc an bɛ yan o hukumu de kɔnɔna la ministre Mamu Dafe tɔgɔ la ka na ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn contribuera ni album in na album réalisation na ka na ka bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ ONG Institut for Africa mɔgɔw la. Baara o baara n'i b'a la a ka kan i k'a ta ni sɛbɛ ye n'i y'a ta ni sɛbɛ ye i bɛ nɔ bɔ a la. Kalanso in kɔnɔna la denmisɛnniya t'a la maakɔrɔbaya t'a la n'i b'a fɛ ka baaradege kɔni ka o kɛ Institut national des arts ale kɔnɔna de don. Lakɔli karamɔgɔw u y'u ka nisɔndiya ni k'a yira album ye ale bɔli la. INA Star yɛrɛ kɔni ale sigira sen kan a bɛ san caman bɔ k'a ye bi ko ale sera ka album bɔ a yɛrɛ ye o ye nisɔndiyaba ye lakɔli karamɔgɔw olu bolo. Orchestre yɛrɛ créé d'abord an y'a kɛ walasa denmisɛnninw bɛ se ka pratique kɛ cogo min na n'u bɔra classe kɔnɔ k'u bolo la ɲɛnajɛ pour que n'u bɔra ka taa u ka baara kɛ yɔrɔ ɲɛfɛ a kana k'u bolo dunan ye mais an y'o essai min kɛ o de filɛ nin ye kabini 1977 k'a ta o san na fo bi o ko kelen de bɛ sen na yɔrɔ kɔni o ye Ala tanu ye ça veut dire que an ye baara min kɛ a ɲɛna ne kɔni ne t'a nisɔndiya da ye puis ale bɛ dubabu kɛ denmisɛnnin minnu bɛ yan nɔ a ka k'u bolo sababu ɲuman ye a ka k'u bolo exemple ɲuman ye k'u ka formation tɔ sinsin k'u ka formation tɔ barika u k'a dɔn misiki n'i y'a kɛ k'a ɲɛ fo ka taa diɲɛ kɛ min ye i b'a nafa sɔrɔ. Lakɔlidenw yɛrɛ ma to kɔ INA Star ale album yɛrɛ bɔli la u fana y'u ka nisɔndiya ni ka o yira. Bon ni content ni yɛrɛ de don fo merde en fait parce que ni ye fɛn dɔ ye min tɛ tunu ni wari do wari bɛ tunu sanu bɛ tunu mais ni image ninnu hali n'a bɛ tunu mais tɔgɔ yɛrɛ tɛ tunu en fait donc ne content ni bare do mais an ka maîtres fo voilà olu mun ye courage don an na ka se fo ni wagati yɛrɛ ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ni cɛw yɛrɛ ye fɛnɛ dege yɔrɔ yɛrɛ de quoi INA ye bulon de ye bɛɛ bɛ kun yɔrɔ min kɔnɔna la n'i sera yan nɔ n'i t'a dɔn i bɛ se fo n'a man di yɛrɛ ye. Ko tolon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ yɛrɛ fɛnɛ tɛ tolon sa INA ye kalanso ye kalanso min ni maaw ka kulonkɛ ye ale ka sɛbɛ de ye. Fashion na buzz ta ko filanan kɔni baaraw olu bɛ sen na min ni ale bɛna kɛ sibiri natɔ décembre kalo tile 13 san 2025 a bɛna kɛ Memorial Modibo Keita kɔni o kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 16 o wagati fashion buzz ta ko filanan in yɛrɛ kɔni défilé olu bɛna kɛ a kɔnɔna la min ni an ka laadala finiw olu bɛna yira maaw la k'a yira k'a fɔ an ka fini kɔni ale bɛ se ka kɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen i mana miiri k'a kɛ fɛn o fɛn a bɛ se ka kɛ ni o ye feerew olu bɛna kɛ fo ka taga se artistes olu kɔni bɛna ni ka dɔnkilidaw kɔni ka ulu kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko fashion kɔni ale ye banu kɔnɛ ale de ka hakilina ye min ni ka se ka ba ka o don an ka laadala finiw. Coalition des forces pour la République ni ye mouvement min ni a sigira sen kan diinɛma dɔw olu fɛ ka taa se fintigi gansan maa dɔw olu ma ani parti politique kɔrɔ maa dɔw kɔni u farala ɲɔgɔn kan ni ka mouvement dɔ sigi sen kan mouvement min ni u ka laɲini ye fɛn caman ye laɲini min yɛrɛ kɔni sen fɛ n'u ka kumalasela ni o ye Adama olu kulo kan kumalasela yɛrɛ tɛ maa ye o de ye Etienne Fakaba Sissoco ye mouvement yɛrɛ kɔni ɲɛmaya o bɛ Imam Mamadou Diko ale de kɔni bolo Imam Mamadou Diko min ni ale sigilen bɛ Algérie jamana kɔnɔna la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ u ka laɲini dɔw ye min ye o de ye ka se ka ko retour à la constitution ni o ye ka se ka fanga kɔni ka o segin i so ani ka tila tuguni ka dan sigi transition in kɔni o wagati kɔni o la ka se ka lakana ta ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu ma ani ka tila tuguni ka lafiya ani ka o di jamana kɔnɔdenw olu ma o de ye nin mouvement in yɛrɛ kɔni ale ka laɲini an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan maliyɛnden caman kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲininka Mamadou Diko min ni ale sigilen tɛ ba Maliba kɔnɔna la n'a kelen bɛ ka taa sigi Algérie jamana ale kɔnɔna la k'i to yen nɔ yala a bɛ fɛ ka jamana in kɔni ni ka ale bɔ a cogoya la
wa Mamoudou Dicko mi yɛrɛ n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ale de kɔni kɛra sababu ye ni ka mouvement M5 RFP ka o sigi sen ka san tɛmɛn'o la ka se ka dan sigi ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga la a caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka nin wagati na yala Mamoudou Dicko mun de bɛ ani transition in kɔni fanga ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɛ ka dan sigi transition fɛnɛ ka fanga la ɲininkali fɛnɛ tɔ min bɛ sigi yɔrɔ min na o de ye Mamoudou Dicko yala fanga de ka d'a ye wa walima diinɛ de ka d'a ye an bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ Kulukoro kɔni olu ye commissariat kura ni ka o kɔni sɔrɔ min ni an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ lakana koɲɛw ma ni ale ye a commissariat kura yɛrɛ kɔni ka olu baaraw kolomokara ni o ye Dawudu Aliyu Muhamedini ye a baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra juma tɛmɛnen kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni musaka bɔra jamana yɛrɛ ka waganda de kɔnɔ Cheka Nimaga ni bɛɛ b'ale wele ko General Shiko n'ale dɔlen bɛ bɔrɔlɔsira kanna la kosɛbɛ ale kɔni bɛ fɛn min ye Dakar kiri tigilamaw olu ka bolo kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan k'a sababuya kɛ an ka dɔnkilidalaba min bɛ yen ni ale bɛ wele ko Sidiki Jabate ale kɔni damakasi sɛbɛn ni ka o don Cheka Nimaga bɛɛ b'ale wele ko Shiko ale kɔni juguya la k'a sababuya kɛ k'a ye foroba ni ka o ta ka ɲɛsin ani ma ka tila ka nkalon jugu ta ni ka da la bɔlɔlɔsiraw olu kana kɔni o la o de la a ye damakasi sɛbɛn kɔni ni ka o don a juguya la a dɔgɔmuso yɛrɛ fɛnɛ ni o ye Jelika Jabate ye Jelika Jabate fɛnɛ kɔni damakasi sɛbɛn ni ka o don Shiko fɛnɛ ale ye juguya la fɛn min ye a ka sɔrɔla donbaw ye olu kɔni ye kuma in ni ka ale tiɲɛtigiya an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ kɔni Shiko kɔni ale bɛ kiri tigilamaw olu ka bolo kan min ni a ka kiri yɛrɛ kɔni o bolola ninnu ni ka sini kɔni o makɔnɔ an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ kunu kari ni o bɛnna Desanburu kalo tile 7 ma san 2025 fintigilaka dɔw kɔni bɔra Foroba Jabaraso o la Bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko u ye dan sigi fɛn min ye Bɛnɛ jamana ɲɛmaa ni o ye Patrice Talon ye ale kɔni ka fanga la a ma lɛrɛ damadama yɛrɛ kɔni bɔ Patrice Talon ni o ye Bɛnɛ jamana ɲɛmaa ye ale bɔra ni ka kɔrɔfɔw kɔni ka olu kɛ k'a yira k'a fɔ ko fintigilaka dɔw de kɔni y'a laɲini ka dan sigi a ka fanga kɔni o la nka olu maa ninnu kɔni sa tɛgɛ kɔni sera ka da u kan ni ka u don bɛrɛ la ka kɛ ni CEDEAO ye ale kɔni ye fɛn min ye fintigilakaw ni ka olu bila ka taa Bɛnɛ jamana o kɔnɔna la ka se ka taa Bɛnɛ kɔni ni ka dɛmɛ don a fintigilakaw olu ma laɲini yɛrɛ kun ye min ye fintigilaka ninnu fɛ o de ye ko ka segin fanga kɔni ye ale ma ni o ye ordre constitutionnel ye Bɛnɛ jamana kɔni o kɔnɔna la an bɛ to Bɛnɛkaw fɛ yen nɔ hali sisan nɔ General Bertin Bada ni ale ye Patrice Talon kɔni ka chef de cabinet militaire yɛrɛ kɔni ye ka kunu fanga dafiri kɔni senfɛ ale furumuso kɔni ni tora a la a ka du yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la Kotonukaw olu fɛ yen nɔ ka sababuya kɛ Mamara Fɛntigiw kɔni donna a ka du o kɔnɔna la u ka fanga dafiri yɛrɛ kɔni o senfɛ muso yɛrɛ kɔni ni ma se ka bɔ a ka juguninda la an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye an bɛ taa Suèdekaw olu fɛ yen nɔ Suède y'a yira k'a fɔ olu bɛ dɛmɛ min kɔni ta ni ka ɲɛsin Zimbabwe Tanzanie Mozambique ka taga se Liberia ma u dɛmɛ kɔni u y'a bɛɛ lajɛlen ni ka o jɔ ani u bɛna u ka lasigiden so 3 ni ka o fɛnɛ datugu an bɛ segin ka na an ka Ba Maliba ale kɔnɔna la an ka cɛkɔrɔba ni o ye Kayi cɛkɔrɔba ye ni ale ye Amen Yang ye n'an dabama ka wele kɔni o sera ale ma k'a to Senegal jamana kɔni o kɔnɔna la a ka janajaw olu kɛra juma tɛmɛnen Desanburu kalo tile 5 san 2025 a ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o ye Legal Segu ye fɛn min ye an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛko koɲɛw olu ma ni o ye Mahamadu Kone ye ka taga se fɛn min ye marabolo ɲɛma ale fɛnɛ kɔni o ma ni o ye Musa Sumari ye ka taa se fintigilakaw olu kɔni ka cidenw ma o bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ janajakɛ yɔrɔ in ale la maa caman bɔra an ka faba kɔnɔna la yan nɔ ni ka i kunda ka i kɔni ka se ka taa nin cɛba in kɔni bila a dayɔrɔ laban o la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Amen Yang kɔni ale bangera san 1929 o la an ka jamana kɔni ye ale kɛ chevalier de l'ordre national ye san 1987
amolodoni aka fo ko amen nyankoni ale bangera samba keleni keme konotoni muga ani konoto jamana oye ake chevalier de l'ordre national samba keleni keme konotoni bishegi ani saba amedo oke ala ka barabara dal ngani ba maka to bela jile ala ka yere nya ni ka ta doni makon mali kuna fon jabaran la jabo ni kuna fon de marwe tuma ambulo ko rabbi ni ka da kuloka oni ci ko lamel ko nyumana ni ala manga jona jona awni ni amenyo ko soro na shini inshallah kuna fon kura ulu keneka